denmisɛnninw aw bɛɛ ni yantuma aw ka kɛnɛ aw ka papa n'aw ka mama o bɛɛ ka kɛnɛ aw yɛrɛ don aw ka kɛnɛ a kɛra tile 2 ye dɛ aw ni fama an bɛ foli di Ala ma ale min sɔnna ka an mara hali ka sɔrɔ cogoyaw bɛ tantɔ yɔrɔ nin tɛ an cogoya kɔrɔ ye ka kalan di ɲɔgɔn ma ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma donc sani an ka don an ka bi kalan kɔnɔna na an bɛna Ala deli fɔlɔ ka an ka ko bɛɛ kalifa matigi ma a faamuyara donc an ka jɛ ka Ala deli ɲɔgɔn fɛ waati la a barika ye matigi Ala an b'i fo ka i barika da i ka ɲinaba sɔrɔ i sɔnna ka to an fɛ ka kɛ i ka kuma kɔrɔ nin wagati in na i ka sɔn i ka hakili ɲuman di an ma walasa an ka se ka lamɛnni kɛ ka faamuyali kɛ ani ka se ka o waleya an ka ɲɛnamaya kɔnɔ an y'i deli k'an jigi dalen to i kan an matigi na kisiba Yesu tɔgɔ la amina amina o ɲɛna nin wagati in kɔnɔna na a ma nɔgɔn kosɛbɛ bari jamana aw yɛrɛ ɲɛ b'a la makɔrɔbaya t'a la denmisɛnniya t'a la an ka jamana yɛrɛ dɔrɔn tɛ diɲɛ bɛɛ de ɲagaminen don sisan nin bana in fɛ min kɛlen don ka bɛɛ kamana gan min kɛlen don ka ko caman cogoyaw yɛlɛma aw ma ye hali kalanko aw ma ye an tɛ taa ekɔli la egilizi ko kuma t'a la nka an bɛ barika da Ala ye bari Ala sɔnna ka moyɛnw kɛ an ka disposition na walasa an bɛ se ka ɲɔgɔn kunnafoniya an bɛ se ka ɲɔgɔn kalan cogo min na hali ka an to an ka so kɔnɔ yarɔ awɔ donc bi an ka kalan bɛna boli fɛn min kan o ye a y'aw tulo majɛ kosɛbɛ o bɛna tali kɛ paki ko kan nka an bɛna kalansen kelen jumɛn de ta o ye Ala bɛ an kanu ani a bɛ a mako don an na Ala bɛ an kanu cogo min na ani a bɛ a mako don an na donc an bɛna tariki dɔ walawala aw ye ani o tariki in kɔnɔna na hakili la aw bɛna faamuyali kɛ o kɔnɔna na donc o tariki an kɔnɔna na an bɛna kuma fɛn 2 kan an bɛna kuma sɛba ni a den ko kan ani an bɛna kuma sagagɛnna dɔ ko kan donc o kɔnɔna na aw bɛna faamuya kɛ nka sani an ka taa ɲɛfɛ an bɛna dɔnkili kunkurunin dɔ da sani an ka don o kalan yɔrɔ i b'a fɛ ka dɔnkili da ne ye ayiwa k'i to i ka yɔrɔ la an ka jɛ ka ni dɔnkili da ɲɔgɔn fɛ n'i bɛ s'a la i bɛ ne dɛmɛ k'a la n'i tɛ s'a la ni n y'a fɔ i fana bɛ segin a kan i y'a mɛn donc an b'a da tubabukan na fɔlɔ o kɔfɛ an b'a da bamanankan na enfant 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 Jésus t'aime enfant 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 Jésus t'aime enfant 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 Jésus t'aime enfant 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 Jésus t'aime donc sisan i bɛ i tɔgɔ don enfant yɔrɔ la an b'a da ɲɔgɔn fɛ i y'a faamuya donc ne bɛ n tɔgɔ fɔ e yɛrɛ fana b'i tɔgɔ fɔ tati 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 Jésus t'aime tati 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 Jésus t'aime tati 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 Jésus t'aime tati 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 Jésus t'aime demsɛ demsɛ demisɛn demsɛn Yesu bi kanu demsɛ demsɛ demisɛn demsɛn Yesu bi kanu demisɛn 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 Yesu bi kanu demisɛn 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 Yesu bi kanu o ɲɛna an bɛ dɔnkili jɔ yan fɔlɔ yɔrɔ i ye faamuyali dɔɔnin sɔrɔ o la très bien donc i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na an bɛna taa ɲɛ ni an ka bi kalan ye an ka bi kalan o bɛ mun de kan an kumana kan ka ban ko an ka kalan bɛna boli Ala bɛ an kanu cogo min na ani a bɛ a janto an na cogo min na ka an lakana donc an y'a fɔ ko an ka kalan bɛna boli o kan donc fɔlɔ an bɛna taa ɲɛ ni mun de ye nin kɛra sɛba dɔ de ye sɛba yɔrɔ aw yɛrɛ bɛɛ bɛ sɛw cogo dɔn ni sɛba a bɛ yala yala du kɔnɔ a bɛ taa yɔrɔ bɛɛ mɔgɔw b'a boli kɛ ka taa fan bɛɛ fɛ nka wagati kɛra ni sɛba tununa circulation na i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a terme fɔ cogo min na a tununa circulation na mɔgɔ t'a ye bilen a bɛ min a bɛ ka mun kɛ mɔgɔ t'o cogoya dɔn donc aw b'a dɔn sɛba tun bɛ min na sɛba tun bɛ fanda la donc sɛba y'a ka fanda ka ban ka taa bugu a ka fan kunna a bugura ka fan kunna sɛba in tununa a bɛ ɲini na dɔgɔkun 3 fo ka tɛmɛ o kan dɔɔnin donc a b'a fan kunna ten tɔ sɔɔni wagati dɔ la sɛba in yɛrɛ kɔntana bari k'a to o fanw kunna o kalamanbaw ka bugulen to yɔrɔ n'aw b'a dɔn sɛba ninnu u bɛ bugu fan kunna ten tuma dɔw la u bɛ bali ka bɔ i b'a sɔrɔ kɔngɔ b'u la u bɛna dumuni ɲini u tila ka segin ka taa sigi ka taa bugu fan kunna
donc ni sɛba y'a ye ko mangani dɔ bɛ ka bɔ faraw bɛ ka cici sɛfan fara dɔw bɛ ka cici ani a tun bugulen don fan minnu kunna a y'a ye ko fan 5 tɔrɔla o la aw m'a ye aw ka nin ja lajɛ ɲɔgɔn fɛ aw ka nin ja lajɛ ne fɛ aw m'a ye sɛba filɛ nin ye a bugulen b'a ka fan kan aw ɲɛ tɛ fan tɔ la aw ɲɛ bɛ fan tɔ la aw ɲɛ bɛ sɛdenninw na voilà donc ni sɛba a bugura ka fan kunna fo ka taa ka fan tɔrɔ ani fan 5 de tɔrɔ la o fan 5 tɔrɔ la wagati min na a nisɔndiyara a bɔra n'a ka sɛdenninw ye ka dumuni sani a ka bɔ n'o yɛrɛ dumuni minnu tun b'a bolo o yɔrɔ la sɛdenninw y'a ɲini ka to ka olu dɔw sɔmi ani sɛdenninw yɛrɛ y'a ye ko u b'u bamuso kɛrɛfɛ u bamuso ɲɛ b'u la u nisɔndiyalen don u bɛ dumuni na u bɛɛ tun nisɔndiyalen don u lafiyalen don donc ka u to o cogoya la ten tɔ u bɛ ka taa ɲɛfɛ donc sɛba bɛ bɔ ni a den ye cour kɔnɔna na tuma dɔw la donc a bɛ se ka to yɔrɔ jan tuma dɔw la to ka u filɛ nka n'u bɛ kɛnɛma n'u bɔra du da fɛ a tɛ sɔn ka mamu la dɛ a bɛ t'u kɛrɛfɛ bari a bɛ siran faratimakow ɲɛ bari ale b'o dɔn ka sɛdenninw t'o dɔn donc aw m'a ye i n'a fɔ nin ɲɔgɔnna faratimako dɔn aw m'a ye aw ɲɛ tɛ sɛba la sɛdennin donc u bɔra kɛnɛma don dɔ la jakumanin dɔ de tun bɛ ka sɛdennin ninnu bɛlɛ a bɛ ka kɛ i n'a fɔ ale ɲɛ tɛ sɛdennin na k'a sɔrɔ n'a ye sɛdennin ninnu kelen sɔrɔ a b'u ɲini donc sɛba in ɲɛ b'u la kosɛbɛ sɛba in tɛ mago la sɛba in bɛ taamasiyɛnni dɔ kɛ walisa ka mankanni dɔ bɔ walisa k'a yira a ka sɛdenninw na k'u bɛ farati la o la o bɛɛ bɛ boli ka n'a kɛrɛfɛ aw m'a ye donc n'a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la a b'a ɲɛ jɔ sɛdennin ninnu na ani dɔ wɛrɛ ta kɛra jumɛn ye aw m'a ye ka sɛdennin ninnu to kɛnɛma a n'u bamuso sɛgɛ yɔrɔ an bɛ sɛgɛ dɔn sɛgɛ bɛ na a bɛ na sɛdenninw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa n'u ye donc ni sɛgɛ ye mankanci daminɛ ni sɛgɛ kunkan bɔra dɔrɔn sɛba bɛ mankan dɔ ci k'a yira a ka sɛdenninw na ko farati bɛ yen o la sɛdenninw bɛɛ bɛ boli ka gɛrɛ a la a b'u bɛɛ kisi ani sɛgɛ tɛ se ka foyi ta o la donc a b'u tanga a b'u kɔlɔsi ani a b'u tanga faratimakow ma danger ma donc don wɛrɛw la u bɛ bɔ ka yala yɔrɔ sɛdenninw ni sɛdennin tɔɔrɔla tantɔ u bɛ yala dɔrɔn de kɛ aw ma ye faratimakow bɛ yen tuma bɛɛ don wɛrɛ sa fana de gɛrɛla u la u ka filɛli kɛ parce que a b'a dɔn ni sɛdenninw ye ale ɲɛkisɛ ye tellement u t'a si dɔn u b'a ɲini ka gɛrɛ ka se k'a si dɔn donc o fana ye farati ye nka cogo o cogo ni a ko bɛ yen cogo o cogo tuma dɔ la aw ma ye hali sɛba yɛrɛ ɲɛ tɛ sa la yɛrɛ a ɲɛ t'a la fɔlɔ nka a bɛ min kɛ tant que a bɛ kɛnɛma a tɛ sɔn ka mabɔ a tɛ sɔn ka janya u la a b'u gɛrɛ a yɛrɛ la donc aw ma ye faratimakow bɛ se ka na tuma caman na an tɛ minnu bɔ yɔrɔ dɔn aw ma ye hali ka taa ɲɛfɛ tuguni don dɔw ta kɛra sa ye fɛn caman bon nin ye fiɲɛ ye tuma dɔ la fiɲɛ o tɛ seko la nka ni fiɲɛ fana ye mankan bɔ waati min na a ye mun kɛ a ye mankan ci aw ma ye a ye mankan ci walisa a ka sɛdenninw ka gɛrɛ a la aw ma ye walisa a ka sɛdenninw ka gɛrɛ a la donc bari fiɲɛ tun bɛ ka mankan ci wagati min na fiɲɛ juguyara fo fiɲɛ tun bɛ ka sɛdenninw sama ka taa a tɔgɔ ko mariko an ka ji ninnu village ninnu na jida la bari u ɲɛ tun tɛ foyi la bilen fiɲɛ tun bɛ k'u sama ka taa yen nka a bolila ka taa ka u bɛɛ gɛrɛ a yɛrɛ la ka u don a kama kɔrɔ k'a janto la ɲɛnama fo ale yɛrɛ ɲiginna ji fɛ nka a ka sɛdennin si ma taa nka o kɔnɔna na an ye nin kɔnɔni na kɔnɔni ɲɛ bɛ sɛba in na duguma a b'a fɔ e yɛrɛ tɛ ne la sanfɛ ji tɛ se ka ne sɔrɔ munna i fana tɛ kan ka yɛlɛ sanfɛ yan ne cogo la a filɛ i si bɛɛ ɲiginnen don ne dun filɛ sanfɛ yan foyi tɛ ne sɔrɔ nka a ye mun fɔ o ye a ko ayi ne ka sɛdenninw bɛ yen fanga tɛ olu la k'aw yɛrɛ kisi k'aw yɛrɛ tanga foyi ma wa u tɛ se ka pan ka yɛlɛn ka taa bolo ninnu kan i n'a fɔ e ne b'a kɛ cogo min na ne bɛ to duguma yan olu kɛrɛfɛ a ma ye donc sɛdennin ninnu kɔntannen don u nisɔndiyara k'a ye ko u lakanalen don n'u b'u ba kɛrɛfɛ tuma o tuma u lakanalen don u nisɔndiyalen don donc o cogo kelen na ala fana bɛ a denw mara o cogo la i n'a fɔ ni sɛdennin la ni sɛba y'a kɛ a ka sɛdennin cogo min na k'a dɔn ala fana bɛ a denw mara o cogo kelen na donc a b'u lakana a b'u ɲɛ minɛ an ka sɛba in a tun tɔgɔ ko kɔti-kɔti donc kɔti-kɔti
a ye misali ɲumanba de di an ma tantɔ k'a yira an na cogo min na ala ka kaliya ka bon nin ye bagan gansan ye ni nin ye bagan ye min bɛ a ka bagandenninw kanu tantɔ ala ka kaliya bɛ kɛ cogo di an ta fan fɛ donc Côte Côte ye misali ɲuman yira an na k'a yira ko ala bɛ a taw kanu ani Côte Côte y'a essayer ka a ka sɛdenninw kisi fɛn caman ma jakuma sa sɛgɛ hali fiɲɛba ani ji donc yala aw yɛrɛ ɲɛ b'a la o cɛ ka ɲi wa o cɛ man ɲi donc a bɛ se ka kɛ misali dɔ bɛ aw yɛrɛ fana bolo aw yɛrɛ de la k'a ye ala ye aw mara wala ka aw lakana ka bɔ farasima ko dɔ la don dɔ la cogo min na donc a bɛ se ka kɛ o misali dɔ bɛ aw bolo donc cogo min na ala ka ɲi a ka kaliya ka bon an ta fan fɛ a bɛ an tanga ka bɔ ni farasima ko caman na sani an ka taa ɲɛfɛ an ka bi verse an bɛna fɔ n b'a fɔ aw b'a to aw yɛrɛ kɔnɔ aw bɛ to ka segin a kan o verse ye jumɛn ye ala ye ne bɛnbɛnba ye i n'a fɔ bagangɛnna ne tɛna dɛsɛ foyi la a bɛ sɔrɔ zaburi fura 23 ala ye ne bɛnbɛnba ye i n'a fɔ bagangɛnna ne tɛna dɛsɛ foyi la donc an ka kalan laban fana an bɛna sigi a kan donc an bɛ taa ɲɛfɛ nin ye an ka tariki fɔlɔ ye ni o bɛ sɛba ani a denw kan tariki filanan o bɛ jumɛn kan o ye sagagɛnna ni a ka saga donc an y'a fɔ cogo min na an ni sɛba ta fɔ cogo min na bagangɛnna fana ni o ye sagagɛnna ye a bɛ a ka sagaw bɛɛ dɔn a b'u tɔgɔw dɔn a b'u bɛɛ cogoyaw dɔn ani u bɛɛ ko ka di a ye donc a b'a dɔn ni dɔ man kɛnɛ ou bien ni dɔ banana ni dɔ joginna cogo dɔ la a bɛ fɛn bɛɛ dɔn u kan donc a tɛ sɔn cogo si faratima ko dɔ ka na a ka baganw kunna ale yɛrɛ b'a préféré ka don baganw ni farati an b'a ye ni an b'a ye an b'a lajɛ an b'a ye ko sagagɛnna fana a ka sagaw ko ka d'a ye kosɛbɛ a b'u bɛɛ cogoya dɔn aw m'a ye aw m'a ye aw m'a ye voilà donc a b'a ka sagaw bɛɛ dɔn a bɛ a mako don u la i b'a fɔ ko a denw i b'a fɔ ko a balimaw donc a b'a mako don a ka sagaw la a ka sagaw ko ka di a ye ani mako min b'u la a b'a ɲini ka o dɔn ni kɔngɔ b'u la ni minɔgɔ b'u la a bɛ taa n'u ye jida la a bɛ taa n'u ye dumunimayɔrɔ la u bɛ dumuni kɛ ka wasa tuma dɔw la gɛlɛya dɔw bɛ se ka na ko u bɛna u jɔ u ni u cɛ tuma dɔw la dumuni dɛsɛ bɛ se ka kɛ tuma dɔw la waraba ou bien kungo kɔnɔfɛn dɔ bɛ se ka bɔ k'a bɛna saga dɔ minɛ ani sagagɛnna bɛ don baganw ni o cɛ aw m'a ye aw m'a ye kungo kɔnɔ jakuma o bɛ se ka n'a fɔ k'a bɛ o b'a fɔ k'a bɛ gɛrɛ sagaw la ayi sagagɛnna tɛ sɔn dɛ a bɛ don u cɛ walisa a kana se ka foyi kɛ a kana se ka foyi kɛ ninnu na aw m'a ye a ka sagaw ko ka di a ye cogo min na a ka sagaw kanu a b'u lakana aw m'a ye tuma dɔw la waraba fana bɛ na kungo kɔnɔ waraba a bɛna saga min dɔw ta ayi sagagɛnna b'a seko bɛɛ kɛ foyi aw m'a ye a ka saga labalolen don ka ɲɛ a lakanalen don a ladumuninen don donc a b'a seko bɛɛ kɛ walisa ka u wasa k'u mako k'u dɔn donc ni an ye o ye o cogo la hali sisan ka taa ɲɛfɛ an yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ a bɛ se ka kɛ bana a bɛ se ka kɛ kɛlɛ a bɛ se ka kɛ sirayako ou bien an bɛ sogojugu dɔw kɛ sufɛ u b'a essayer ka an lasiran donc o bɛ i n'a fɔ an ka gɛlɛyaw nin bɛ sagagɛnna ta ye min ye ani sɛ ta ye min ye i n'a fɔ fɛn dɔw bɛ na k'a bɛna sɛdenninw minɛ anw minnu ye ala denw ye tuma dɔw la sirayako kɛlɛko o b'a essayer ka an mabɔ ala ka sira la an bɛ bi donc an man ka to olu de ka se an na tuma dɔw la ni fɛn dɔw bɛ na i n'a fɔ waraba i n'a fɔ o fɛn ninnu walisa ka kojugu kɛ an na nka ala bɛ an fɛ toujours an k'a faamu ko ala bɛ an tuma bɛɛ walisa ka ala kama ni a ko sugu dɔ sera dɔrɔn an kana fɔ ko an b'a ɲɛnabɔ an yɛrɛ fana ye fɔlɔ an ka gɛrɛ an ka ala la an k'a ɲɛfɔ a ye an n'an fa tɛ baro kɛ an bɛ baro kɛ an bɛ kulonkɛw kɛ ala deli o dɔrɔn de o bɛ gɛrɛ a la k'a ɲɛfɔ a ye papa ala ye an bɛɛ fa de papa a bɛ tantɔ a bɛ tantɔ e da ye k'a ɲɛfɔ a ye dɔrɔn k'a ko to a bolo a b'a zi i y'a faamuya n'a sɔrɔ sirayako de don mɔgɔ dɔ bɛ k'i bagabaga wala ekɔli la a bɛ ka kɛ cogo dɔ la wala soko dɔ bɛ ka kɛ cogo dɔ la e ka gɛrɛ a la i k'a ɲɛfɔ a ye bani donc a solution bɛ ale yɛrɛ bolo a bɛ n'a ɲɛnabɔ cogo dɔ la
yɛrɛ tuma sigi cogo min i yɛrɛ bɛ nisɔndiya donc an k'a faamu tuma bɛɛ fana ko tuma dɔw la sagaden dɔw filɛ nin ye kulokun ka gɛlɛn ti sɔn ka sagagɛnna ka kuma lamɛn sagagɛnna bɛ kuma tɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan olu bɛ panpan ka k'i sago la anw denmisɛnw fana bɛ ten tuma dɔw la ala bɛ kuma an fɛ an ka nin kɛ tantɔ an k'a kɛ tantɔ nka ayi o t'an intéressé dɛ min ka d'an ye ka panpan ka taa an sago kɛ o la n'an taara o yɔrɔ dɔw la tuma dɔw la wala ka o ko dɔw kɛ a mana kɛ ko dɔ an bɛ sɔrɔ ka sigi ka to ka kasi wala ka nimisa k'a sɔrɔ ala ye an lasɔn yala de donc an ka sɔn an ka sagagɛnna ka kuma lamɛn an ka sɔn an ka ala ka kuma lamɛn a bɛ fɔ an ka taa sira min fɛ an ka taa o fɛ a bɛ fɔ an ka min to an ka o donc ni o kɛra an dɛmɛ ka di mɔgɔ tɛ se ka dɛmɛ i yɛrɛ kɔ dɛ yala très bien donc sisan walasa ka kuma laban kɛ n b'a fɛ an ka nin ja lajɛ ɲɔgɔn fɛ walasa k'a dɔn ko ala bɛ a janto a ka mɔgɔw la ala bɛ a janto a ka denmisɛnninw la kosɛbɛ ala bɛ a janto a taw la an bɔra k'a dɔw ye kaban an m'a ye ala bɛ an lakana kabini an ka fitiniya wagati an tɛ se ka foyi kɛ wagati min na an seko tɛ foyi la an m'a ye an tɛ nin sɛdennin na a tɔɔrɔtɔ bɛɛ filɛ anw fana fitini ala bɛ anw fana lakana ta k'an bɛrɛbɛrɛ ka ko bɛɛ kɛ walasa an ka se ka lakana donc ala bɛ a taw fɛ kosɛbɛ e m'a ye tɔɔrɔkow ni gɛlɛyakow bɛ se ka na an ma i n'a fɔ ni gindi bɛ fɛ ka bin sɛdenninw ta gɛlɛya dɔ fana bɛ se ka na i n'a fɔ a bɛ fɛ ka na an tiɲɛ ka an ta yɛrɛ an bɛ siran nka an bɛ se ka mun kɛ an bɛ sagagɛnna ka kuma lamɛn ala ka kuma an bɛ ala ka kuma lamɛn ka to o kɔ ani an bɛ kisi ka bɔ o la an yɛrɛ tɛ nin sɛba in na ala bɛ hakilitigiya di sɛba fana ma ka sɛba dɛmɛ walasa a ka se ka a denw lakana ala bɛ mɔgɔw fana bila an ka sira kan ka se ka an lakana ka bɔ faratimakow la donc o kɔrɔ o bɛɛ b'a yira ko ala bɛ an kan an ɲɛ tɛ nin fana na sa bɛ se ka na k'a bɛ bagan dɔ ci sa bɛ se ka na k'a bɛ sɛden dɔ ta an m'a ye donc sagagɛnna filɛ sɛba filɛ a b'a a taw lakana cogo min na yala ala tɛna a taw lakana ka tɛmɛ o kan wa aw m'a ye tuma bɛɛ ala ka kanuyaba ala ka ɲɛnaba aw m'a ye kungo kɔnɔ tuma dɔ la wari bɛ se ka na an fana ka gɛlɛyaw kɔnɔ gɛlɛya dɔw bɛ se ka kɛ i n'a fɔ warabaw an kan nka ni an y'a ko kalifa ala ma ala yɛrɛ bɛ na a bɛ a kow seere i n'a fɔ an tun sigilen bɛ a ye cogo min na ani kuma laban ne bɛ fɛ an ka min faamuya an k'a faamu ko ala ka kanuyaba a ɲɔgɔn tɛ ala ye an kanu cogo min na ani a b'a ka kanuya yira an na cogo min na dan tɛ o la quoi a tɛ se ka ɲɛfɔ tuma dɔ la ka se a dan na ani ala b'a ɲini ka an lakana cogo min na sira minnu fɛ a bɛ tɛmɛ misali minnu fɛ an yɛrɛ ka nin misaliw lamɛn bagangɛnna ani sɛba a bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ ka se ka misali dɔw yira an na walasa an yɛrɛ ka se ka a ka kabako ye ani a b'a ɲini tuma bɛɛ ka an lakana donc o ye koba ye donc sisan sani an ka fara ɲɔgɔn na n bɛna segin an ka bi verset a bɛ bɔ zaburi 23 a bɛ mun de fɔ an ye ala ye ne dɛndɛnba ye i n'a fɔ bagangɛnna ne tɛna dɛsɛ foyi la an ka segin a kan ɲɔgɔn fɛ ala ye ne dɛndɛnba ye i n'a fɔ bagangɛnna ne tɛna dɛsɛ foyi la ala ye ne dɛndɛnba ye i n'a fɔ bagangɛnna ne tɛna dɛsɛ foyi la donc walasa ka nin kuma ninnu bɛɛ sɔnji an bɛna yɔrɔ dɔ sɔrɔ ka bɔ ala ka kuma la walasa aw minnu bɛ se ka bibile kalan aw bɛ se ka a ta aw yɛrɛ ma k'a kalan k'a faamuya yohana kitabu an ka o yɔrɔ kalanta bɛ sɔrɔ yohana kitabu la soit 10 a verset 10 ani a verset 14 ka se 15 o bɛ mun de fɔ an ye a b'a fɔ an ye yan ko zon tɛna foyi kama fo sonyali ni fagali ni tiɲɛni ne kɔni nana walisa ne ka sagaw ka ɲɛnamaya sɔrɔ o ka caya u la t'a fɛ verset 14 ni 15 o bɛ mun fɔ ne ye sagagɛnna ɲuman de ye ne fa bɛ ne dɔn ani ne bɛ ne fa dɔn cogo min na o cogo la ne b'a fɛ ne ka sagaw dɔn ne b'a fɛ ka ne ka sagaw dɔn ani ne ka sagaw bɛ ne dɔn ne bɛ ne nin di ne ka sagaw kosɔn aw ma nin kuma mɛn donc ala bɛ a nin di an kosɔn
anw de bɛ i n'a fɔ a ka sagadenw yesu ye sagadenna ye anw ye sagadenw ye aw ma yesu sɔnna ka a ni di an kosɔn ani o ɲɔgɔnna kanuya wɛrɛ tɛ donc a bɛ min ɲini an fɛ ale bɛ an dɔn cogo min na an k'a ɲini an k'a dɔn an bɛ se k'a dɔn cogo di ka gɛrɛ a ka kuma la k'a ka kuma lamɛn k'a ɲini k'a ka kuma faamuya an min bɛ se k'a kalan an k'a kalan an min bɛ se k'a lamɛn an k'a lamɛn an ka gɛrɛ a ka kuma la an k'a deli tuma bɛɛ an k'an ka ko bɛɛ to a bolo n'a ye min fɔ an ka taa o sira fɛ o de bɛ an dɛmɛ denmisɛnninya t'a la makɔrɔbaya t'a la a faamuyara ayiwa ne tun ye an ka bi kalan in k'a lase aw ma a kɛ ni tagi hukumu kɔnɔna ye matigi ka duba aw bɛɛ ye ani a ka tagi ɲuman tɛmɛ an y'a dɔn an bɛ ɲɔgɔn fɛ dusukun kelen na an ye tagi kɛ ɲɔgɔn fɛ o an y'a kɛ an ka sow la kɔnɔ o an y'a kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la dusukun ko de don ayiwa aw ni ce aw ka kulomajɔ la i n'a fɔ an ye ala deli k'a daminɛ cogo min na sani an ka kɔfara ɲɔgɔn na an bɛ ala deli ka an ka bi kalan an bɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ala deli waati na a barika ye sango lafa an b'i fo ka i barika da ka ɲumanyaba kosɔn i sɔnna ka to an fɛ ka se ka nin kalan in sɔrɔ i ɲɛkɔrɔ k'a kɛ i ka sɔrɔ i ɲɛkɔrɔ fɛ walasa an ka se k'a faamuya ani ka se ka waleya an ka ɲɛnamaya kɔnɔ don nataw la ka se ka mɔgɔ wɛrɛw dɛmɛ matigi a la an dɛmɛ walasa an ka se ka kɛ sagaden ɲumanw ye an dɛmɛ an ka se ka kɛ sɛden ɲumanw ye walisa ka se ka an matigi an ka sagadenna ani an ba ni o ye sɛba ye ka se ka u kan minɛ ka se ka farati kan mɛn k'a dɔn ko farati bɛ yɔrɔ la kuma min bɛ fɔ an ye ka se ka sigi ka na walasa an kana don faratiko la an dɛmɛ an ka se ka ala ka kuma lamɛn i b'a fɔ an ka taa sira min fɛ an ka taa ye an k'a ɲini ka i dɔn ka i ka kuma ɲini k'a dɔn k'a waleya an ka ɲɛnamaya kɔnɔ an mako b'i la an ni deli ka di tilen hɛrɛ ɲini fɛ i ka sɔn i ka tɔn fɛ walasa an ka se ka dɔgɔkun tɔ kɛ hɛrɛ la haki fana ka se ka tɛmɛ hɛrɛ la an b'i fo ka i barika da i ka ɲumanba kosɔn an matigi n'an kisiba yesu tɔgɔ